This conference is timely. ɲɔgɔnye ni lakana baara cogoyaw kan bena to senna fo bi juma la a kun de ye ka lakana kotigisow kotigiw Akra hakilinaw talenw kan ne a tɔgɔ nansarakan na ko initiative d'Akra ka tɔnsigi labɛnninw sabati min kɛnɛ ka kan ka sigi dɔgɔkun nata la a hakilina nunu tara san 2017 waati de la kan be Benin, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Ghana ani Togo jamana de bolo a kɔnɔna na a waati la Mali ni Niger farala u kan ka kɛ kɔlɔsili ani lamɛnlikɛla jamanaw ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma baaraw lakana siraw kan kɛra wajibiyaba de ye an ma sabila an be don mina iko bi dansago waliya mɔgɔw carila ka dancɛw bɛɛ lajɛlen tɛmɛ Albert Kan Dapa Ghana lakana minisiri ka fɔla alamisadon na dansagokɛlaw ka waliya cɛjugu daminɛna Sahel kɔnɔna na kabini san 2012 waati la u ye mɔgɔ bayirika caaman de faga ni ka tila ka kɛ bayirika caaman ka bolili kun ye ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa fan wɛrɛw fɛ Mali jamana kan nga an be don mina iko bi u carila ka don Burkina ani Niger jamana kan n'olu ye Mali sigiɲɔgɔn jamanaw ye nin waati kelen in kɔnɔna na u ka carili siranya ka jigi Golfe de Gine maraw kɔnɔna na fɛnɛ be yen nɔ kosɛbɛ misali la nin waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin, Côte d'Ivoire, Ghana ani Togo jamanaw be dansagokɛla kulubaw État islamique ani Al-Qaïda minnu sinsilen don kosɛbɛ Niger ani Mali jamana kan ka bagabagaliw de kɔnɔna na o sabu de la u be kan ka gosili kɔtigɛbaliw lawaleya nin yɔrɔ kofɔlen masina nunu kɔnɔna na a siran yɛrɛ belebeleba ye min ye o de ye k'a fɔ nin dansagokɛ kuluba fila nunu b'a la ka nin jamana kofɔlen nunu jamanadenw de ta ka du u ka tɔnkulu la ka u kɛ dansagokɛla wale kɛbagaw ye nansarala keleya tɔnba Union Européenne ani Angleterre ka fara CEDEAO tɔn jamanaw kan bɛɛ ka kan ka fara tɔnsigikɛla nunu kan a jamanakuntigi nunu ka kan ka kɛnɛsigi kɛ ka lakanabolo hakilinaw falenfalenw kɛ tarata nata la novembre kalo tile 22 san 2022 la ka kɛɲɛ ni tɔn min n'a a tɔgɔ ko Akra hakilinaw talenw ye n'a be wele nansarakan na ko Akra initiative